Alaju sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen o tana gosira an fɛ yan o waati kelen o filɛ nin ye Dawuda Balo sotaramoto bolila don ale ka moto la ka denbaya la sɔgɔmada in na o waati kelen o filɛ nin ye Komanan Jala ale ka moto la an fɛ yan bi sɔgɔmada in na Lafiyabugu kanmɔgɔw o waati kelen fana bɛ an ka bi sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la jɛɲɔgɔnya nasiraw la Komanan Jala ani Kɔrɔbarikaw ka jamana ɲɛmaa o dɔgɔkɛ Ibrahima Watara olu ka tereɲɔgɔnya kɔsɔn ni a y'a sɔrɔ nɔgɔyaba donna sotamoto minnu fɛ olu ka lahalaw la Côte d'Ivoire salongo ɲinan ko kura o tereɲɔgɔnya kelen an b'a dɔn k'a fɔ Ibrahima Watara ye domoro di kana di Mali sɔrɔsiw ma Jala yɛrɛ kɔni sababu la tom taara kɛnɛkɛnɛla Kidal o dongo gouvernement min n'o membre taara Kidal a tun fɔra k'a fɔ bɛna tile 2 ka taa tile 3 bɔɲɔgɔnko la o kɛ Kidal nka danna tile 1 ma kun jumɛn don maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka a la an bɛ waati min na komi sisan ale jɛkulu min sigilen bɛ Mali kama yuruguyurugu kɔni kɛlɛli la ale taara CNT Mariki Jawo a taara kumaɲɔgɔnya kunu ko ka sariya bɔ joona minnu n'u kɛlen bɛ ka Mali nafolo buruja ka tigɛ ko la ko min diyara kosɛbɛ Mariki Jawo ye bandaw bɛ Faransi tile 3 a bɛna de kɛ Faransi hakilina falen-falenna ani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ Senegalikaw fɛ tɛnɛn don fɛn min n'o ye avocat dɔ ale tora ka hakɛto ɲini Senegal gouvernement dɛmɛ ko dɔ la dɔ kan o parti civil o avocat dɔ ale bɔra ka bi o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka antanya min kamanagan ye bɛɛ sɔrɔ Senegal tile 2 in na ninnu de an ka sɔgɔmada in na donkiwari bakurubaw ye donkiwari min ni Karim Sibe bɛna lase a ma la an bɛ dugawu don Ala ka bi sɔgɔmada tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye salongo Côte d'Ivoire frontière datugunen an ka denmisɛnnin walima an ka sotamoto bolila minnu n'o tun taara Côte d'Ivoire ni o kun ye gɛlɛya sɔrɔ Ala nana sababu don maa min na n'o bɛ tali kɛ Komanan Jala la o siratigɛ la ɲina lajɛrɛ min kɛra Fɛrikikaw fɛ yen ni Jala tun bɛ yen Karim Sibe yɛrɛ tun bɛ yen an ye Ibrahima Watara Alassane Dramane Watara dɔgɔcɛ an y'a fo Zeguwakaw ka foli la k'a fo an ka sotamoto bolilaw ka foli la k'a yira la fana k'a fɔ mago tɛ ban ɲɔgɔn na jɛɲɔgɔnya min b'a ni Alassane Dramane Watara cɛ ani Alassane Dramane dɔgɔnin ani Jala cɛ o jɛɲɔgɔnya kɔsɔn an y'a ja k'a fɔ a ka di Zeguwakaw ye dancɛ min fila ni ɲɔgɔn cɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dorogo ɲɔgɔn na min ka fisa o de ye kuma nin yɛrɛ lasera maa min fɛ o don o ye Karim Sibe ye o y'a sɔrɔ Alassane dɔgɔcɛ Ibrahima Watara ale kɔni sigilen bɛ kɛnɛ kan o kɛra a ma mɛn Jala min ni denmisɛnninw u nana ale suganti k'a kɛ o ka parrain ye ka sanga 20 janvier lahalaw ma min n'o kɛra a b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn na bonya kelen dira tugun tuma min na ni Jala taara fa ye k'a fɔ Mali sɔrɔdasi minnu bɛ dancɛ la o ni Zeguwa denmisɛnninw olu ye 20 janvier fêté k'o denfaya di ale ma a b'a ladɔnniya k'a fɔ Ibrahima a ye bonyaba kɛ ko kɔrɔ k'o di an ma yan Zeguwa
donbolo minnu y'a di denmisɛnninw ka bolodaliw y'a jira k'a fɔ o bɛna ntolaci de kɛ u ni sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛra sababu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔmandanjɛ la a y'a fɔ min kɛ Ibrim Ouattara ye fana ye donbolo di n'o bɛ tali kɛ mayo la ka n'o di sɔrɔdasiw ma ka tila ka dɔ di jeunesse ma walasa o kɛlen bɛ ka min boloda n'u ye ale kɔnɔ a lahalaw la ko a nana ka n'o di. O dun ye bonyaba ye ko min filɛ nin ye ni a daminɛ bɛ ka kɛ kɔmandanjɛ la ani Ibrim Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a jateminɛ an ka nafaba de bɛ nin jɛɲɔgɔnya la Zegwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O siratigɛ la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini alamisa lajɛrɛ bɛna kɛ a ka ca Ala fɛ a lajɛrɛ a bɛna kɛ kɔmandanjɛ la fɛ yen walasa sɔrɔdasi minnu ni olu bɛ an ka lakana sabatila an fɛ yan olu ka mayo bɛ d'u ma sini ni Ala sɔnna ma. Wa a bɛ di maa min ka yamaruya kɔnɔna na o ye Zegwa dugutigilakaw ye walasa sigiɲɔgɔnya min n'o ɲininen bɛ dancɛ in kɔnɔna na an kɛ a kɛ sinsinbereba ye walasa jamana fila in frontière bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na fɛɛrɛ wɛrɛ si t'a la bi ni ninnu ka teri ɲɔgɔnya o sabatili tɛ. O la nin ko in bonya bɛ ta tugun ka da Sotramotow kɔrɔ ka d'a kan hali a natɔ hakilina jiginna fɛn min na nin sira min bɛ yen bi n'a bɛ ka jamana fila in don ɲɔgɔn na teriya sira fɛ wa an kɔni tɛ Ala deli bele tugun fɛn fɛn na kɛ gɛlɛya ye o k'an ka Sotramoto bolilaw sɔrɔ maa tɛ Ala deli la tugun Mali ani Côte d'Ivoire cɛ. Nka hali ni Ala nana a kɛ ka fɔ dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ fɔ yɔrɔ walima fɔbaga ka sɔrɔ a la o kɔni de hakilina bɛ maaw la bi. O siratigɛ la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ a ka ɲi sini Sotramoto fara dugutigilakaw kan ani muso jɛkulu an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa an bɛ nin kunnafoni di. O siratigɛ la fɛn min ne kɔmandanjɛ la a kɛlen bɛ ka Mɔnzɔn Kɔnɛ wele ni ale ye Ansarudini ɲɛmaaba ye nin kɛnɛ kan sini ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ a kunnafoni tɔ n'a nana labɛn cogo min na o bɛna kɛ lase wɛrɛ ko lase baden bɛɛ lajɛlen ma. Kuma in kun ye min ye o y'a ye k'a fɔ bonya min n'a kɛra ale yɛrɛ fana kɔmandanjɛ la a bɛ taa kuma Zegwa de tɔgɔ la ani frontière tɔgɔ la. Ni donbolo kɛra a ka di jala ye a kana di bɛɛ ɲɛna wa Ibrim Ouattara fana k'a mɛn walima a k'a ye k'a fɔ ale ye donboloni min kɛ ni o ye balontanminɛw ye a dira a dicogo la. Ni Ala sɔnna ma sini o lajɛrɛ bɛ kɛ a ka ca Ala fɛ a bɛna kɛ kɔmandanjɛ la fɛ yen. Denmisɛnninw u bɛna wuli ka yaala walasa ka dɔw wele nin kɛnɛ kan i n'a fɔ dɔ ye Mɔnzɔn Kɔnɛ ye sini ale kan ka ye nin kɛnɛ kan sini ani maa caman wɛrɛw. Mali kibaruyaw la délégation dɔ kun taara Kidal Mali minisiri 10 bɔɲɔgɔnko olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa Kidal. O tun y'a jateminɛ k'a fɔ ko o bɛna tile 3 bɔɲɔgɔnko kɛ Kidal nka o ka Kidal taga a ma tɛmɛ tile 1 kan bɔɲɔgɔnko kan. A tile 1 an b'a ladɔnniya k'a fɔ munna a danna tile 1 ma. A danna tile 1 ma ka d'a kan baara kɛcogo de don wa walima fɔɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔla Kidalikaw fɛ yen min kɛra sababu ye ka a jɔ joona wa. Ɲininkali tɔ min fana bɛ min kan munna an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanali ma Mali la munna ale ma ye Kidal taga la. Maa caman ye ɲininkali kɛ o ko kan nka a nana ye k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ baasiba ma bɔ a ko la min kɛra sababu ye ka nin taama in dan sira la. Modibo Kone yɛrɛ ta min kɛra o sababu ye a n'a jalala k'a fɔ nin délégation kun kan ka tile 3 kɛ Kidal o y'a sɔrɔ ale ni bandaw olu kun kan ka taa Faransi. O de kɛra sababu ye ni minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma ale ma ye nin kɛnɛ kan. Nka fɛn min n'o ye Kidalikaw fɛ yen Musa Aga Atayer ni ale ye minisiri ma la min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma o kɛlen kɔ kunna sini ka denmisɛnninw dan tɔgɔ la so min kan ka jɔ maison de jeunes o min kan ka jɔ ni Ala sɔnna a ma ko o fara fɔlɔ dara. O fara fɔlɔ dali kɛnɛ kan Musa Aga Atayer a y'a jira k'a fɔ ko kalo 3 kɔnɔna na ko nin so kofɔlen a bɛna daminɛ
wa ko a ka so yɛrɛ mɛnɛnba kalo 8 bɔɲɔgɔnko ko a so bɛ ban o siratigɛ la ko kura tilara ka taa Kidal balontan terrain na ko yɛlɛma kan ka don la kosɛbɛ ni taama min n'a kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ minisiri 10 bɔɲɔgɔnko bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan walasa fɛn min n'o ye basigi min bɛ ka ɲini Kidalikaw ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka kɛ fɛn ye cogo min na ni nafa bɛ se ka sɔrɔ a la o taama de sen tun bɛ nin ma kofɔlen ninnu kɔrɔ Bandaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale taara Faransi kunungo a yɛrɛla k'a fɔ Faransi taga in k'a bɛna tile 3 kɛ kunu bi a ka ca Ala fɛ ani sini n'o banna ko Bandaw kan ka segin nka ale ka weleli munna ye tile 3 kɛ ne y'a jateminɛ kabiri Bandaw n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye ne y'a siɲɛ fɔlɔ ye fɔlɔ a ka bɔ farafinna jamana kɔ kan yan kelen ne y'a siɲɛ fɔlɔ a ka se Faransi o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Bandaw a ka nin taali la wa a welela de Emmanuel Macron de y'a wele k'u ka taa ɲɔgɔn ye bɛ kɛ fɛn dama kan o ye min fɔ a la kunu ko a ka ca Ala fɛ bi araba nɛgɛ kanɲɛ 11 waati 11h yan fan fɛ Emmanuel Macron k'a bɛna Bandaw kuma ɲɔgɔnya Bandaw fana ma sɔn fiyewu a kelen ka taa nin taama in na ani minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako nasira ma ani minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko labɛnni ma ministre de l'administration territoriale ani minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma Bandaw ani minisiri damadama de taara ɲɔgɔn fɛ bi de sa ani Emmanuel Macron kan ka ɲɔgɔn ye walasa o kaw hakilina jira ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ bɛna boli fɛn min kan Bandaw nale ni ale ko k'ale bɛ Malidenw lamɛn ani Faransi jamana ɲɛmaaw ma hakilinaw mana se ka kɛ kelen ye o de la Emmanuel Macron y'a wele de o ka kuma o bɛna kuma fɛn min kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔlɔ ye min ye Mali ani Faransi olu ka sɔrɔdasi ko kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na ka d'a kan jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna olu ye bɛnkan minnu tɛgɛnɔbila kow min na u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kuma o kan wa walima Bandaw yɛrɛ tɛna na sɔn o ma wa o kɔni kan ka kuma o de kan bi ka sɔrɔ ka kuma lajɛrɛba min bɛna kɛ février kalo la n'o kan ka kɛ Tchadikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ filanan Bandaw ale ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ nin de la sigi kelen kɔni bɛ min kan Bandaw taara temps min na a ka ca Ala fɛ Malidenw haminanko ye min ye ko a bɛn'o fɔ walima a bɛn'o kɛ Faransi nin taama in senfɛ ka d'a kan ale de jafariyara ka yira Faransi la k'a bɔ o don na ko Faransi kana sɔn tuguni ka wuli bilen ni avion ye k'a bɛ kosi kɛ Mali la min ni Malidenw t'a kalama ko sariya ma jɛn n'a ye o kumaw an'o waleyaw o ye Faransi siran kosɛbɛ o de la o kɛrɛfɛ maa n'o ye a ka conseil ye Emmanuel Macron ka conseil ye o y'a fɔ a ye ko a kana taa nin cogo la tan jamina n'a ma kuma ni Bandaw ye n'a taara nin cogo la Bandaw hakilina min b'a la n'a m'o dɔn o ka bɛn fɔla ka sɔrɔ ka taa ko n'a ma kunnaja ko jamina taga a bɛ k'a bolo nimisa ye o de kosɔn Bandaw ale ka taama Faransi a kɛra tile 3 ye n'o tɛ Niger jamana ɲɛmaa taara o ma tɛmɛ lɛri damadama kan Mauritanie ta taara o ma tɛmɛ lɛri damadama kan nka Bandaw ta ko tile 3 de dira a ma walasa u bɛ se ka kuma cogo min na lamɛnnikɛw ka lasigiden bɛ Mali la Denis Hanken ale taara kumaɲɔgɔnya kɛ kunu ani Mariki Jawo CNT président ko tiɲɛna o t'u ɲɔgɔnna kosɛbɛ a ka kuma la n'i y'a ka kuma bayɛlɛma an ka bamanankan na ko lamɛnnikɛw tun ɲɔgɔnna kosɛbɛ coup d'état kɛlen na ko lamɛnnikɛ tɛ coup d'état fɛ ko nka olu yɛrɛ bɛn nana ye bi Mali mako bɛ yɛlɛma min na wa ko CNT ani olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min boloda ko o y'a fɛɛrɛba dɔ ye Mumuni Gindo ale ye ɲɛmaa ye jɛkulu min sigilen bɛ Mali kɔnɔna na yuruguyurugu ani donkojuguya o kɛlɛli nasiraw la ale y'a ka gafe labɛn ka taa di CNT ma ka d'a kan CNT ɲɛmaa Mariki Jawo ni a gafe ma taa di ale ma maaw hakili la k'a fɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ o bɛ gɛlɛya a bɛ wajibiya Mariki Jawo kan san kɔni a ka taa ka député bulon tigilamaw wele n'o ye CNT membre ye ka a yɛrɛ kɛ k'a yira o la yali fɛn min n'o ye Mumuni Gindo
ale nana ni gafe min ko hakilina jagabɔ a kan walasa mun ye Mali dun kabiri Alpha tile la dɔw yɛrɛ ko Musa tile la a bɛɛ lajɛlen gafew bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo dunbaw ani nafolo burujabagaw o ko o minnu kɛra sababu ye ka nafolo tiɲɛ nin cogo in na ka daminɛ kabiri kumajan k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn b'u bolo wa u labɛnnen don fana a m'a bɛɛ lajɛlen minɛ o tɛ se ka kɛ abada n'a ma kɛ k'a fɔ CNT o jɛkulu ka se ka wote a kan k'a bila daga dɔ da la a b'a ladɔnniya k'a fɔ Mumu Gindo a y'a ja k'a fɔ ale kɔni bɔra Mariki Jawo fɛ yen a sɛbɛkɔrɔ sawalenba ka da la mun na ko Mariki Jawo a ye kuma ja ale da a ko n'Ala sɔnna ma Mali bɛ yɛlɛma a ti yɛlɛma maa wɛrɛ si fɛ ni an yɛrɛ Malidenw tɛ wa ko a ka da la k'a fɔ gafe fɛn fɛn tɛna a gafe min tɛna ale ma maa tɔgɔ b'a la n'a ye dɛrɛmɛ kelen du Mali la o tigi ka sigi a kan k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ i ni kaso ka kan ko i bɛ taa kaso la ni kaso dun man kan fana aya ko ni a fɔcogo don Mali sɔrɔdasiw o ye laseli dɔ kɛ tile 2 in na o y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ janvier kalo tile 2 ka na se fo an bɛ waati min na comme sisan ko u kɛlen bɛ u tun ye fɛlɛ bɔ ka ɲɛsin fɛn min n'o ye terrorisme ma o fɛlɛ min bɔra ka ɲɛsin terrorisme ma a kuma cayara kosɛbɛ ka d'a kan ko Mali tɛgɛda fɛnba caman kan ni sen fɛ o fɛnba dɔ ye jumɛn ye bi in na ko Mali kɛra ka i tɛgɛda ka maa min fa rebelle la k'a bɛ jɔ maa 100 la o maa 100 an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye rebelle ye walima terroriste ye wa n'u kun kɛlen bɛ ka daga sigi Mali da la kosɛbɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasiw ka laselikɛla a ye nin min fɔ o dongo a diyara Malidenw ye kosɛbɛ ka d'a kan o y'a ja k'a fɔ kabiri ninnu nana lakana nasiraw la bi maa kɔni bɛ se ka Ala tanu n'a ye ka d'a kan ko a ko taabolo kɔni ye min ye tan bɛɛ dalen don a la k'a fɔ a ka ca Ala fɛ ko yɛlɛma bɛɛ bɛna don kow la an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasiw ka nin laseli n'u y'a ja k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ ka fɛn fɛn fɔ a la o y'a ye k'a fɔ maa ni i ye Maliden ko i kan ka Mali dɛmɛ a dɛmɛcogo la k'i k'a yɛrɛ la n'i ye fɛn mɛn teliyala i kan ka fɛn min lase maaw ma ko i k'o lase walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ni ka o ma kofɔlen tiɲɛlikɛla minnu bɛna ka na dankari kɛ Mali la walasa ka olu kunbɛn cogo min na o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ma kofɔlen a sɔrɔdasi kofɔlen o y'i bolokun jɔ dɔw la ko dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ yan o minnu bɛ yan ko jɛkulu dɔw bɛ yen o jɛkulu olu ni terrorisiw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa ko Malidenw k'i hakili to olu la kosɛbɛ an kɛ a dɔ lamɛn. U sigilen don siyako kan n ye n da don a la o don na a ka di n ye ka segin a kan bari ne bolo o association bɛ tiɲɛniba de la fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ jamanadenw ye i ma tiɲɛ f'u ye bɛɛ tɛ se ka fɛnw faranfasiya ka tiɲɛ bɔ nkalon na o association kelen ninnu u ye kuma caman fɔ ko sɔrɔdasiw wulila k'an taara Libe k'an ye Libe lakori k'an bɛ ka mɔgɔw ka dumuniso k'olu jeni jiginɛso k'an bɛ k'olu jeni k'an ni donsow bɛ ɲɔgɔn fɛ k'an y'a kɛ tan ne kun bɛ yan ambassade dɔ bɛ yen u ye n contacter directement n y'an ka mɔgɔw wele terrain kan armée ɲɛmɔgɔ kun bɛ yen ministre kun bɛ yen u y'a MINUSMA mɔgɔw wele o y'a sɔrɔ MINUSMA fana kun taara k'u y'a kuma kelen mɛn u ye MINUSMA mɔgɔw wele ko pankuru dɔ b'aw bolo mun bɛ se ka to sanfɛ ka ja ta an bɛna baara min kɛ a y'a ja bɛɛ ta an ka jamanadenw don an ma n'u fagali kama mɛ an b'an ka baara kɛ o sɔrɔla mun fɛ parce que a dɔ kun kɛra ɲan'o cɛ u y'a kuma fɔ tan dɔrɔn sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw y'an ka sɔrɔdasiw lasegin donc o ye k'a yira association mun bɛ o baara ninnu na Bamakɔ yan u ni jatigɛ walekɛlaw n'a bɛ f'o ma terroriste u bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ parce que n'i ye nin fɔ ka sɔrɔdasiw ka baara tiɲɛ o mɔgɔw ka u yɛrɛ ta o kɔfɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra sɔrɔdasiw ye jaw ta k'a mɔgɔw yira u kun talen don ekɔliso dɔ de ta k'u sigi o kɔnɔ marifaw b'u bolo u bɛ tobili la sɔrɔdasiw talen y'u minɛ u y'a ja ci anw ma o jaw bilalen bɔlɔlɔ sanfɛ o mɔgɔ kelen tilala ka lɛtiri wɛrɛ sɛbɛn association u b'a dɔn kan bɛ mun ma a ɲɛmɔgɔ tilala ka lɛtiri wɛrɛ sɛbɛn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw k'u janto ko marifa bɛ mɔgɔ bolo camancɛ yɔrɔ in na k'a bɛɛ tɛ jatigɛ walekɛla ye an bɛ an ka baara la ni marifatigi min bɛnna i b'o ɲininka de k'e ye jatigɛ walekɛla ou bien e t'a ye wa o ye ka jamanadenw bila fili la
o kuma jamanadenw k'u kɔlɔsi o association in ka kuma fɔtaw la u y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ u nana k'u ka dugu dɔ bɛ yen ko mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 ɲɔgɔn fagara yen a président kelen a b'a dɔn kan min ma a kɛra ɲɛmɔgɔ ye jamana in kɔnɔ a taara gendarmerie la u y'a ɲininka k'i bɛ se ka anw bilasira ka taa a denbayaw lajɛ wa a ko k'ale tɛ se ko nka ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ ko min bɛ se k'o kɛ u k'a ma mɔgɔw su donna yɔrɔ min i bɛ se ka taa a jira an na wa gendarmew bɛ yen a ko o fana la n bɛ mɔgɔ de ɲini min b'o kɛ u ko mɛ e yɛrɛ nana e tɛ se ka kuma fɔ k'an bɛ mun bila gafe kɔnɔ bari a ma. ni y'an ka sɔrɔsi ɲɛmaa dɔ mankan ye ko an ka hakili to a la kosɛbɛ jɛkulu bɛ mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamakɔ minnu bɛ ka terroristes dɛmɛ ka tila k'an tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ seliginna tɔnba bɛɛ lajɛlen ye k'u maaw k'u hakili to a la kosɛbɛ kɔdiwarikaw fɛ yen a b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ka kalafili bɛna kɛ marikalo la a kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ fpi ale sera ka sorogiyom ni ale pascal afingé sanga fpi ye olu sera ka maa damadama fara ɲɔgɔn kan udpci n'o ye robert gueye ka parti ni o bɛ yen o pascal afingé san ale sera ka udpci ani sorogiyom ale ka maa dɔ fara ɲɔgɔn kan walasa k'i son don kalafili la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ pascal afingé san ale ye bɔnganuka ye wa a député kun don bɔnganu tɔgɔ la nka tiga kɔni kɛlen da ala bi k'a fɔ kɔlɔlɔ min b'ale nɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ a bɛna sen sɔrɔ a bɛ bali maa caman na bi bɔnganu Centrafrique an b'a ladɔnniya k'a fɔ rebelle maa 44 bɔɲɔgɔnko o de bɔnnen n'anw ni na tile 2 in na u kun kɛlen bɛ ka taa dugu dɔ minɛ bɛɛ kuma n'o fɛ ka dɛsɛ a ma ɲɛ min kɔ fɛn min n'o ye diɲɛ sirigɛnna tɔnba lakanaba minnu bɛ Centrafrique o taara ka taa u gɛn a kɛra laban min ye a kɛra sababu ye ka rebelle maa 44 bɔɲɔgɔnko k'o bɔnɛ o nin na Sénégal an y'a lase an ka laselikɛlaw la avocat dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ko Maître Oumar Diallo an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale tun bɛ ka Sénégal o gouvernement dɛmɛ kamalen dɔ kan a bɛ fɔ min ma ko parti civil an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale tora kuma la maaw yɛrɛ bɛ ka bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ a kumana ka kuma ka na laban min ma kumakan nana jigin a yɛrɛ kɔ k'a bɛ sigi a ma ɲɛ a muso min taara kɛnɛkɛnɛ la Kidal o don ko gouvernement min n'o membre taara Kidal a tun fɔra k'a fɔ o bɛna tile 2 ka taa tile 3 bɔɲɔgɔnko la o kɛ Kidal nka a danna tile 1 ma kun jumɛn don maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka a la an bɛ waati min na komi sisan ale jɛkulu min sigilen bɛ Mali kama yuruguyurugu kɔni kɛlɛli la ale taara CNT Mariki Diawo a taara kumaɲɔgɔnya kunu ko ka sariya bɔ joona minnu n'u kɛlen bɛ ka Mali nafolo buruja ka tigɛ ko la ko min diyara kosɛbɛ Mariki Diawo ye bandaw bɛ Faransi tile 3 a bɛ n'o de kɛ Faransi hakilina falen-falenna ani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ Sénégalkaw fɛ tɛnɛn don fɛn min n'o ye avocat dɔ ale tora ka hakɛto ɲini Sénégal gouvernement dɛmɛ ko dɔ la dɔ kan o parti civil o avocat dɔ ale bɔra ka bi o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka antanya min kamanagan ye bɛɛ sɔrɔ Sénégal tile 2 in na ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na donkuwari bakurubaw ye donkuwari min ni Karim Sibe bɛna lase a ma an bɛ dugawu don Ala ka bi sɔgɔmada tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye salon ko Côte d'Ivoire frontière datugulen an ka denmisɛnnin walima an ka sotamoto bolila minnu n'o tun taara Côte d'Ivoire ni o kun ye gɛlɛya sɔrɔ Ala nana sababu don maa min na n'o bɛ tali kɛ Komana Jala la o siratigɛ la ɲina lajɛrɛ min kɛra fɛrikikaw fɛ yen ni Jala tun bɛ yen Karim Sibe yɛrɛ tun bɛ yen an ye Ibrahim Ouattara Alassane Dramane Ouattara dɔgɔcɛ an y'a fo Zeguwakaw ka foli la k'a fo an ka sotamoto bolilaw ka foli la k'a yira la fana k'a fɔ mago tɛ ban ɲɔgɔn na jɛɲɔgɔnya min b'a ni Alassane Dramane Ouattara cɛ ani Alassane Dramane dɔgɔnin ani Jala cɛ o jɛɲɔgɔnya kosɔn an y'a ja k'a fɔ a ka di Zeguwakaw ye
dancɛ min fila ni ɲɔgɔn cɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dogo ɲɔgɔn na min ka fisa o de ye kuma nin yɛrɛ lasera maa min fɛ o don o ye Karim Sibi ye o y'a sɔrɔ Alassane dɔgɔcɛ Ibrahima Ouattara ale kɔni sigilen bɛ kɛnɛ kan o kɛra a ma mɛn jala min ni denmisɛnninw u nana ale suganti k'a kɛ u ka parrain ye ka sanga 20 janvier lahalaw ma min n'o kɛra a b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn na bonya kelen dira tugun tuma min na ni jala taara fa ye k'a fɔ Mali sɔrɔdasi minnu bɛ dancɛ la o ni Zegwa denmisɛnninw olu ye 20 janvier fêté k'o denfaya di ale ma a b'a ladɔnniya k'a fɔ Ibrahima a ye bonyaba kɛ ko kɔrɔ k'o di an ma ya Zegwa donbolo min n'o y'a di denmisɛnninw ka bolodaliw y'a ja k'a fɔ o bɛna ntolaci de kɛ o ni sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ commandant Jala a y'a fɔ min kɛ Ibrahima Ouattara ye fana ye donbolo di n'o bɛ tali kɛ mayo la ka n'o di sɔrɔdasiw ma ka tila ka dɔ di jeunesse ma walasa o kɛlen bɛ ka min boloda n'o ye ale kɔnɔ a lahalaw la ko a nana ka n'o di o dun ye bonyaba ye ko min filɛ nin ye ni a daminɛ bɛ ka kɛ commandant Jala ani Ibrahima Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ an ka nafaba de bɛ nin jɛɲɔgɔnya la Zegwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la o siratigɛ la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini alamisa lajɛrɛ bɛna kɛ a ka ca Ala fɛ a lajɛrɛ a bɛna kɛ commandant Jala fɛ yen walasa sɔrɔdasi minnu ni olu bɛ an ka lakana sabatila an fɛ yan olu ka mayo bɛ d'u ma sini ni Ala sɔnna ma wa a bɛ di maa min ka yamaruya kɔnɔna na o ye Zegwa dugutigilakaw ye walasa sigiɲɔgɔnya min n'o ɲininen bɛ dancɛ in kɔnɔna na an ye a kɛ sinsinbereba ye walasa jamana fila in frontière bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na fɛɛrɛ wɛrɛ si t'a la bi ni ninnu ka teri ɲɔgɔnya o sabatili tɛ wala ni ko in bonya bɛ ta tugun ka da sotaramutiw kɔrɔ ka d'a kan hali a natɔ hakilina jiginna fɛn min na nin sira min bɛ yen bi n'a bɛ ka jamana fila nin don ɲɔgɔn na teriya sira fɛ wa an kɔni tɛ ala deli bele tugun fɛn fɛn na kɛ gɛlɛya ye o k'an ka sotaramoti bolilaw sɔrɔ maa tɛ ala deli la tugun Mali ani Kɔrɔwari cɛ nka hali ni ala nana a kɛ ka fɔ dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ fɔ yɔrɔ walima fɔbaga ka sɔrɔ a la o kɔni de hakilina bɛ maaw la bi o siratigɛ la ni ala ma ko wɛrɛ kɛ a ka ɲi sini sotaramoti fara dugutigilakaw kan ani muso jɛkulu an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa an bɛ nin kunnafoni di o siratigɛ la fɛn min ne commandant Jala a kɛlen bɛ ka Mɔnzɔn Kɔnɛ wele ni ale ye ansadini ɲɛmaaba ye nin kɛnɛ kan sini ni ala ma ko wɛrɛ kɛ a kunnafoni tɔ n'a nana labɛn cogo min na o bɛna kɛ lase wɛrɛ ko lase baden bɛɛ lajɛlen ma kuma in kun ye min ye o y'a ye k'a fɔ bonya min n'a kɛra ale yɛrɛ fana commandant Jala bɛ taa kuma Zegwa de tɔgɔ la ani frontière tɔgɔ la ni donbolo kɛra a ka di Jala ye a kana di bɛɛ ɲɛna wa Ibrahima Ouattara fana k'a mɛn walima a k'a ye k'a fɔ ale ye donboloni min kɛ ni o ye balontan minɛw ye a dira a dicogo la ni ala sɔnna ma sini o lajɛrɛ bɛ kɛ a ka ca Ala fɛ a bɛna kɛ commandant Jala fɛ yen denmisɛnninw u bɛna wuli ka yaala walasa ka dɔw wele nin kɛnɛ kan i n'a fɔ dɔ ye Mɔnzɔn Kɔnɛ ye sini ale kan ka ye nin kɛnɛ kan sini ani maa caman wɛrɛw Mali kibaruyaw la délégation dɔ kun taara Kidal Mali ministre tan bɔɲɔgɔnko olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa Kidal u tun y'a jateminɛ k'a fɔ ko u bɛna tile 3 bɔɲɔgɔnko kɛ Kidal nka o ka Kidal taga a ma tɛmɛ tile 1 kan bɔɲɔgɔnko kan a tile 1 an b'a ladɔnniya k'a fɔ munna danna tile 1 ma a danna tile 1 ma ka d'a ka baara kɛcogo de don wa walima fɔɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔla Kidalikaw fɛ yen min kɛra sababu ye ka a jɔ joona wa ɲininkali tɔ min fana bɛ min kan munna an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanali ma Mali la munna ale ma ye Kidali taga la maa caman ye ɲininkali kɛ o ko kan nka a nana ye k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ basiba ma bɔ a ko la min kɛra sababu ye ka
ni taama in dan sira la Modibo Konate yɛrɛ ta min kɛra o sababu ye a n'a jalala k'a fɔ nin délégation kun kan ka tile 3 kɛ Kidal o y'a sɔrɔ ale ni bandaw olu kun kan ka taa Faransi o de kɛra sababu ye ni ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma ale ma ye nin kɛnɛ kan nka fɛn min n'o ye Kidalikaw fɛ yen Musa Ag Atayer ni ale ye ministre ma la min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma o kɛlen kɔ kunnasini ka denmisɛnninw dan tɔgɔ la so min kan ka jɔ maison des jeunes o min kan ka jɔ ni ala sɔnna ma ko o fara fɔlɔ dara o fara fɔlɔ dali kɛnɛ kan Musa Ag Atayer a y'a jira k'a fɔ ko kalo 3 kɔnɔna na ko nin so kofɔlen a bɛna daminɛ wa ko a ka so yɛrɛ mɛnɛnba kalo 8 bɔɲɔgɔnko ko a so bɛ ban o siratigɛ la ko kura tilara ka taa Kidal balontan terrain na ko yɛlɛma kan ka don o la kosɛbɛ nin taama min n'a kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ ministre tan bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan walasa fɛn min n'o ye basigi min bɛ ka ɲini Kidalikaw ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka kɛ fɛn ye cogo min na ni nafa bɛ se ka sɔrɔ a la o taama de sen tun bɛ nin ma kofɔlen ninnu kɔrɔ bandaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale taara Faransi kunungo a jirala k'a fɔ Faransi taga in k'a bɛna tile 3 kɛ kunu bi a ka ca Ala fɛ ani sini n'o banna ko bandaw kan ka segin nka ale ka weleli munna ye tile 3 kɛ ne y'a jateminɛ kabiri bandaw n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye ne y'a siɲɛ fɔlɔ ye fɔlɔ a ka bɔ farafinna jamana kɔ kan yan kelen ne y'a siɲɛ fɔlɔ a ka se Faransi o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ bandaw a ka nin taali la wa a welela de Emmanuel Macron de y'a wele k'u ka taa ɲɔgɔn ye in bɛ kɛ fɛn dama kan o ye min fɔ a la kunu ko a ka ca Ala fɛ bi araba nɛgɛ kanɲɛ 11 waati 11h yan fan fɛ Emmanuel Macron k'a bɛna bandaw kuma ɲɔgɔnya bandaw fana ma sɔn fiyewu a kelen ka taa nin taama in na ani ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko nasira ma ani ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko labɛnni ma ministre de l'administration territoriale ani ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma bandaw ani ministre damadama de taara ɲɔgɔn fɛ bi de sa ani Emmanuel Macron kan ka ɲɔgɔn ye walasa o ka hakilina jira ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ bɛna boli fɛn min kan bandaw nale ni ale ko k'ale bɛ malidenw lamɛn ani Faransi jamana ɲɛmaaw ma hakilinaw mana se ka kɛ kelen ye o de la Emmanuel Macron y'a wele de o ka kuma o bɛna kuma fɛn min kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔlɔ ye min ye Mali ani Faransi olu ka sɔrɔdasi ko kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na ka d'a kan jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna olu ye bɛnkan minnu tɛgɛnɔbila ko min na u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kuma o kan wa walima bandaw yɛrɛ tɛna na sɔn o ma wa o kɔni kan ka kuma o de kan bi ka sɔrɔ ka kuma lajɛrɛba min bɛna kɛ février kalo la n'o kan ka kɛ Tchadikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ filanan bandaw ale ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ nin de la sigi kelen kɔni bɛ min kan bandaw taara temps min na a ka ca Ala fɛ malidenw haminanko ye min ye ko a bɛn'o fɔ walima a bɛn'o kɛ Faransi nin taama in senfɛ ka d'a kan ale de jafariyara ka yira Faransi la k'a bɔ o don na ko Faransi kana sɔn tuguni ka wuli bilen ni avion ye k'a bɛ kosi kɛ Mali la min ni malidenw t'a kalama ko sariya ma jɛn n'a ye o kumaw an'o waleyaw o ye Faransi siran kosɛbɛ o de la o kɛrɛfɛ maa n'o ye a ka conseil ye Emmanuel Macron ka conseil ye o y'a fɔ a ye ko a kana taa nin cogo la tan jamina n'a ma kuma ni bandaw ye n'a taara nin cogo la bandaw hakilina min b'a la n'a m'o dɔn o ka bɛn fɔ la ka sɔrɔ ka taa ko n'a ma kunnaja ko jamina taga a bɛ k'a bolo nimisa ye o de kosɔn bandaw ale ka taama Faransi a kɛra tile 3 ye n'o tɛ Niger jamana ɲɛmaa taara o ma tɛmɛ lɛri damadama kan Mauritanie ta taara o ma tɛmɛ lɛri damadama kan nka bandaw ta ko tile 3 de dira ma walasa u bɛ se ka kuma cogo min na lamɛnnikɛw ka lasigiden bɛ Mali la Denis Hanken ale taara kumaɲɔgɔnya kɛ kunu ani Mariki Diaw CNT président ko tiɲɛna o t'u ɲɔgɔnna kosɛbɛ a ka kuma la n'i y'a ka kuma bayɛlɛma an ka bamanankan na
ko l'Amérique tuntununa kosɛbɛ coup d'état kɛlen na ko l'Amérique tɛ coup d'état fɛ ko nka olu yɛrɛ bɛɛ nana ye bi Mali mako bɛ yɛlɛma min na wa ko CNT ani olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min boloda ko o y'a fɛɛrɛba dɔ ye Mumuni Gindo ale ye ɲɛmaa ye jɛkulu min sigilen bɛ Mali kɔnɔna na yuruguyurugu ani donkojuguya o kɛlɛli nasiraw la ale y'a ka gafe labɛn ka taa di CNT ma ka da ka CNT ɲɛmaa Maliki Jawo ni a gafe ma taa di ale ma maa hakili la k'a fɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ o bɛ gɛlɛya a bɛ wajibiya Maliki Jawo ka san kɔni a ka taa ka député bulon tigilamaw wele n'o ye CNT membre ye ka a yɛrɛ kɛ k'a yira o la yali fɛn min n'o ye Mumuni Gindo ale nana ni gafe min ko hakilina jagabɔ a kan walasa minnu ye Mali dun kabini Alpha tile la dɔw yɛrɛ ko Musa tile la a bɛɛ lajɛlen gafew bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo dunbaw ani nafolo buruzabagaw o ko o minnu kɛra sababu ye ka nafolo tiɲɛ nin cogo in na ka daminɛ kabini kumajan k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn b'u bolo wa u labɛnnen don fana a m'a bɛɛ lajɛlen minɛ o tɛ se ka kɛ abada n'a ma kɛ k'a fɔ CNT o jɛkulu ka se ka wete a kan k'a bila daga dɔ da la a b'a ladɔnniya k'a fɔ Mumuni Gindo a y'a ja k'a fɔ ale kɔni bɔra Maliki Jawo fɛ yen a sɛbɛkɔrɔ sawalenba ka da la mun na ko Maliki Jawo a ye kuma diya ale da a ko n'Ala sɔnna a ma Mali bɛ yɛlɛma a ti yɛlɛma maa wɛrɛ si fɛ ni an yɛrɛ Malidenw tɛ wa ko a ka da la k'a fɔ gafe fɛn fɛn tɛna a gafe min tɛna ale ma maa tɔgɔ b'a la n'a ye dɛrɛmɛ kelen du Mali la o tigi ka sigi a kan k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ i ni kaso ka kan ko i bɛ taa kaso la ni kaso dun man kan fana aya ko ni a fɔcogo don Mali sɔrɔdasiw o ye laseli dɔ kɛ tile 2 in na o y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ janvier kalo tile 2 ka na se fo an bɛ waati min na comme sisan ko o kɛlen u tun ye fɛlɛ bɔ ka ɲɛsin fɛn min n'o ye terrorisme ma o fɛlɛ min bɔra ka ɲɛsin terrorisme ma a kuma cayara kosɛbɛ ka d'a kan ko Mali tɛgɛ da fɛnba caman kan ni sen fɛ o fɛnba dɔ ye jumɛn ye bi in na ko Mali kɛra ka i tɛgɛ da ka maa min fa rebelle la k'a bɛ t'i jɔ maa 100 la o maa 100 an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye rebelle ye walima terroriste ye wa n'u kun kɛlen bɛ ka daga sigi Mali da la kosɛbɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasiw ka laselikɛla a ye nin min fɔ o dongo a diyara Malidenw ye kosɛbɛ ka da kan o y'a ja k'a fɔ kabini ninnu nana lakana nasiraw la bi maa kɔni bɛ se ka Ala tanu n'a ye ka da kan ko a ko taabolo kɔni ye min ye tan bɛɛ dalen don a la k'a fɔ a ka ca Ala fɛ ko yɛlɛma bɛɛ bɛna don kow la an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasiw ka nin laseli n'u y'a ja k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ ka fɛn fɛn fɔ a la o y'a ye k'a fɔ maa ma ni i ye Maliden ko i kan ka Mali dɛmɛ a dɛmɛcogo la k'i k'a yɛrɛ la n'i ye fɛn mɛn teriyala i kan ka fɛn min lase maaw ma ko i k'o lase walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ni ka o ma kofɔlen tiɲɛlikɛla minnu bɛna ka na dankari kɛ Mali la walasa ka olu kunbɛn cogo min na o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ma kofɔlen a sɔrɔdasi kofɔlen o y'i bolokun jɔ dɔw la ko dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ yan o minnu bɛ yan ko jɛkulu dɔw bɛ yen o jɛkulu olu ni terrorisiw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa ko Malidenw k'i hakili to olu la kosɛbɛ an kɛ a dɔ lamɛn. U sigilen don siyako kan n ye n da don a la o don na a ka di n ye ka segin a kan bari ne bolo o association in bɛ tiɲɛniba de la fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ jamanadenw ye i ma tiɲɛ f'u ye bɛɛ tɛ se ka fɛnw faranfasiya ka tiɲɛ bɔ nkalon na o association kelen ninnu u ye kuma caman fɔ ko sɔrɔdasiw wulila k'an taara Libe k'an ye Libe lakori k'an bɛ ka mɔgɔw ka dumuniso k'olu jeni jiginɛso k'an bɛ k'olu jeni k'an ni donsow bɛ ɲɔgɔn fɛ k'an y'a kɛ tan ne kun bɛ yan ambassade dɔ bɛ yen u ye n contacter directement n y'an ka mɔgɔw wele terrain kan armée ɲɛmɔgɔ kun bɛ yen ministre kun bɛ yen u y'a MINUSMA mɔgɔw wele o y'a sɔrɔ MINUSMA fana kun taara k'u y'a kuma kelen mɛn u ye MINUSMA mɔgɔw wele ko pankuru dɔ b'aw bolo mun bɛ se ka to sanfɛ ka ja ta an bɛna baara min kɛ a y'a ja bɛɛ ta an ka jamanadenw don an ma n'u fagali kama mais an b'an ka baara kɛ o sɔrɔla mun fɛ parce que a dɔ kun kɛra ɲan'o cɛ u y'a kuma fɔ tan dɔrɔn sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw y'an ka sɔrɔdasiw lasegin
donc o ye k'a yira association mun b'o o baara ninnu na Bamakɔ yan u ni jatigɛ walekɛlaw n'a bɛ f'u ma terroriste u bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ parce que n'i ye nin fɔ ka sɔrɔsiw ka baara tiɲɛ o mɔgɔw ka u yɛrɛ ta o kɔfɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra sɔrɔsiw ye jaw ta k'a mɔgɔw yira u tun talen n'o ekɔliso dɔ de ta k'u sigi o kɔnɔ marifaw b'u bolo u bɛ tobili la sɔrɔsiw talen u minɛ u y'a ja can ma o jaw bilalen bɔlɔlɔ sanfɛ o mɔgɔ kelen tilala ka lɛtiri wɛrɛ sɛbɛn association u b'a dɔn kan bɛ mun ma a ɲɛmɔgɔ tilala ka lɛtiri wɛrɛ sɛbɛn k'a fɔ ko sɔrɔsiw k'u janto ko marifa bɛ mɔgɔ bolo camancɛ yɔrɔ in na k'a bɛɛ tɛ jatigɛ walekɛla ye an bɛ an ka baara la ni marifatigi min bɛnna i b'o ɲininka de k'e jatigɛ walekɛla ou bien e t'a ye o ye ka jamanadenw bila fili la o kuma jamanadenw k'u kɔlɔsi o association in ka kuma fɔtaw la u y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ u nana k'u ka dugu dɔ bɛ yen ko mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 ɲɔgɔn fagara yen a président kelen a b'a dɔn kan min ma a kɛra ɲɛmɔgɔ ye jamana in kɔnɔ a taara gendarmerie la u y'a ɲininka k'i bɛ se ka anw bilasira ka taa a denbayaw lajɛ wa a ko k'ale tɛ se ko nka ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ ko min bɛ se k'o kɛ u k'a ma mɔgɔw su donna yɔrɔ min i bɛ se ka taa a jira an na wa gendarme bɛ yen a ko o fana la n bɛ mɔgɔ de ɲini min b'o kɛ u ko mɛ e yɛrɛ nana e tɛ se ka kuma fɔ k'an bɛ mun bila gafe kɔnɔ bari a ma. ni y'an ka sɔrɔsi ɲɛmaa dɔ mankan ye ko an ka hakili to a la kosɛbɛ jɛkulu bɛ mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamakɔ minnu bɛ ka terroristes dɛmɛ ka tila k'an tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ selekina tɔnba bɛɛ lajɛlen ye k'u maaw k'i hakili to a la kosɛbɛ kɔdiwarikaw fɛ yen a ma ladɔnniya k'a fɔ olu ka kalafili mɛna kɛ marikalo la a kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ FPI ale sera ka Sorogiyom ni ale Pascal Affingué Sanga FPI ye olu sera ka maa damadama fara ɲɔgɔn kan UDPCI n'o ye Robert Gueye ka parti ni o bɛ yen ɔ Pascal Affingué San ale sera ka UDPCI ani Sorogiyom ale ka maa dɔ fara ɲɔgɔn kan walasa k'i son don kalafili la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Pascal Affingué San ale ye Bɔngwanuka ye wa a député kun don Bɔngwanu tɔgɔ la nka tiga kɔni kɛlen da ala bi k'a fɔ kɔlɔlɔ min b'ale nɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ a bɛna sen sɔrɔ a bɛ bali maa caman na bi Bɔngwanu Centrafrique an b'a ladɔnniya k'a fɔ rebelle maa 44 bɔɲɔgɔnko o de bɔnnen n'anw ni na tile 2 in na u kun kɛlen bɛ ka taa dugu dɔ minɛ bɛɛ kuma n'u fɛ ka dɛsɛ a ma ɲɛ min kɔ fɛn min n'o ye diɲɛ selekana tɔnba lakanabaa minnu bɛ Centrafrique o taara ka taa u gɛn a kɛra laban min ye a kɛra sababu ye ka rebelle maa 44 bɔɲɔgɔnko k'o bɔnɛ o ni na Sénégal an y'a lase an ka laselikɛlaw la avocat dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ko Maître Oumar Diallo an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale tun bɛ ka Sénégal o gouvernement dɛmɛ kamalen dɔ kan a bɛ fɔ min ma ko parti civil an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale tora kuma la maaw yɛrɛ bɛ ka bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ a kumana ka kuma ka na laban min ma kumakan nana jigin a yɛrɛ kɔ k'a bɛ sigi a ma fɔ a bi o yɔrɔ bɛɛ caman ko a ni bɔra la kabiri ye a dabaliba ye maaw sɔrɔ ka da ka tun bɛ ka dɔ dɛmɛ gouvernement dɛmɛ kamalen min kan bɛɛ y'a jira k'a fɔ a ni kɛli man kan nka a ye nin kɛ a ma ɲa min kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔnɛna a ntanyana Faransi Emmanuel Macron bilama kasa koyara kosɛbɛ kunnafoni dɔw bɔra ka sɔgɔmada in na kunnafoni minnu man di a la ka da kan b'a ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron bilama ko kabini a nana fanga in tiɲɛna a bolo a y'i kɛ fɛn o fɛn kan k'a si ma ɲɛ ko fara bɔra pewu furabulu bɔra pewu gundo fɛn fɛn tun bɛ Maliko la walima Sahel kungo ko la ko bɛɛ de bɛ se k'a fɔ bin bɛ makun hali maa min ma kalan ko bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko n bɛ Sahel kungo jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la coronavirus ko o kɔni a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min boloda o kama ko o ma ɲɛ ko ni ye Faransi ka den ta bi 100 sarada i bɛ taa sɔrɔ min ko bi ko Emmanuel Macron a ka ɲi k'a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 ka taa mɔgɔ 20 na o b'a yira k'a fɔ n'a ma kunnaja kalafili min bɛ na n'a tora nin cogo in na ka taa se kalafili ma caman y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron k'a fɔ de k'a bɛ se ka mandat 2 kɛ caman ko a tɛ se k'o kɛ sini na ala ma ko wɛrɛ kɛ Zewakaw caman welelen don kɛnɛ kan sɔrɔdasiw protection civile la police la gendarmerie les eaux de forêt finitigilaka fɛn fɛn bɛ an fɛ yan a bɛɛ welelen don sini ala sɔnna ma lajɛrɛ la ka sanga komandanjɛ la bɔlen kɔ kɔrɔbali jamana kan fanga tigilamaw u ye dɛmɛ min d'a ma ka na n'u bɛ tali kɛ mayo la
o bɛ di sini ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ a yɛrɛ ka denbaya la ka ca ala fɛ ni yɛlɛma min donna a la an bɛ n'o kɛ laseli ye k'o ɲɛsin aw ma nka ni kɛnɛ kan maa camanba kɔni kan ka wele walasa a dabɔra fɛn min kama ni a nana ye k'a fɔ jaɲuman taara a bɛ kɛ nɔgɔyaba ye an ni kɔrɔbari ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni an ka sigida in na yan o de la an ɲininen don k'a fɔ musow kana to kɔ a la NGP ani union ani coordination min bɛ yan u bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ bɔ sosamototigi kɔni an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu kɔni jɔyɔrɔ kan ka ɲɛ a la kosɛbɛ walasa an ka se ka taa jaɲuman yira nin ma kofɔlen na don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ fɛɛrɛba ye k'an lafiya an ka sigida la o faamuyali ko an ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na ne bɛ foli kura kura ko ɲɛsin aw ma ka fɔ aw ye k'aw k'an bɛɛ bisu in na a ka to bɛɛ in ka salamu amadu